Aklem la dwaran flabaro malikono maliko ka hanga folni tanwe obem faka bismillah akodro kun kibar keneka bakruba ofle. Commission de la rédaction ka projet mimewole charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale et nyogonye doke ni ndoko kuin kono uni force vive ma uni nyogonche awina wala lisoro ndoko kun kibarin kono anga ni ndoko kun kibarin kono awina modi dumbe aga jaw soro ni ale chifinye mime furufuru firi bomako sigida nan la. Aw bisimila kokura agodro kun kibar keneka ina fantu nya fenanti komina bakurbaula commission de rédaction ka projet charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale nyogoyeke uni force vive de la nation ma uni nyogonche tenedo février kalokilita ani wolonfla katabla lamsado akle muga samba fla ani mugandu centre international de conférence de Bamako CICB la ni nyogoyenkera okumi kono ode gafilla benyi mimina be ani kele sinsi malikono Abdoulaye Mega benye Kakeni charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale gafe sebeniye ni o gafe mimna benni kele akuma fo Mali konnana commission min blalendo onyema aye sigiga fo labe ani jamana dew ni nyogonche CICB konnana kata février kalo kile tan wolonvla kata bla février kalo kile mugana samba fla anu muganduru sur plus de 3000 et quelques recommandations. Laini ba saban komi fora jamana diun fe aya be fara ɲɔgɔn kan ka kɛmɛ fila ni sabata ni laini kɛmɛ saba in be tali kɛ laɲini tɔ minnu bɛɛ la sira fɛ olu kɔnɔna na laɲini wɛrɛw kɛra ni an filɛ kɛnɛ min kan o b'a la an ye baara kɛ wa aw fɛnɛ ye baara kɛ laɲini kɛra an kɔ tuguni baara ka kɛ walasa charti in kɔnɔ kumaw ka ɲa. Continuons à croire qu'il faut encore davantage pour affiner ces documents. Dine mogo, ladala mogo, parti politiku, fuga tasi syndicat ma, o betara commission ma ka wele jabi, CCB konnana. Arabadon, février kalo kile tan kononto, samba fla ani muganduru, barake jekulu, Conseil national du patronat du Mali, ani sanfe kala mau, olini commission ma do kumbe nyogoye la CCB konnana. Ma do ya yira, ku nimisi wasara, kuma fale na. Aniso jalen de biya bari ya jatemne kabni bara in damnena we wele bla bema donc walasa an kana an ka siga kuma hakilina minnu banna an ko di walasa keleya ni bɛn u bɛ se ka sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ donc bi fana a bɛ fɔ mun ma avant projet donc gafe mun n'a bɛna a bɛna adopté an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ an ka ni hakilinaw banna gafe in a bɛ se ka kɛ gafe dafalen cogo min na donc an ye hakilinaw di hakilila kumabaw jumɛn ye walasa keleya ni bɛn ka sabati il faut que baaradaw u ka créer tout sifinnakaw donc a yirala k'a fɔ chômage o ye gɛlɛyaba ye a yirala k'a fɔ kalan fana l'accès à l'éducation o fana ye gɛlɛyaba ye o kan ka ye document in kɔnɔ k'a détailler kosɛbɛ mun ye gouvernance fana ye ani justice o bɛ se ka walankata an ka jamana fan a ka kɛ ka ɲa donc a yirala k'a fɔ fana ye hakilina ba dɔ ye. Conseil national du patronat du Mali a yira ko charte bi ka bɛn ni keleya min ɲini Mali kɔnɔna na k'a sɔrɔli ka gɛlɛ ni musaka walima sɔrɔdaw ma yiriwa Mali kɔnɔna na. Le document de Chama avant projet pour la charte de la paix et la réconciliation nationale. Donc on en a la main, président comme Kabani fait organisation société civile n'est pas une organisation privée au Kukubeka pas clinachi en 72 heures mais comme c'est qu'à deux fois en 6 ans. Ah mon founyana, c'est que ni fait paix ni réconciliation ben à Mali kono. Moro malien ka keleye, fika condition d'ordre de créer. Une parmi ces conditions là, il faut qu'un adje ka béama ka foko à état économique parce que fait problème Mali kono bi o fantayali. O kuma in tuma do la metema kerefe. An bɛ fɛ ka bɛɛ kɛ problème politique ye problème géographique problème décentralisation an bɛ tɛmɛ a kuma kɛrɛfɛ kosɛbɛ mais a ko in n'an m'an concentré pauvre fantanya kan a ka gɛlɛn mɔgɔw kan i ka mɔgɔw ka bɛn u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pendant que chômage ka bon kojugu baara tɛ ka sɔrɔ école tɛ formation ɲuman kɛ investissement tɛ ka kɛ projet tɛ ka réaliser bɛn bɛ gɛlɛya. Nini charte in tara amina ke gafe ye mi maaw kan k'u sinsin min kan ka bɛn ni keleya ani lakada kuma fɔ Mali kɔnɔna na. Commission maaw ka ni ɲɔgɔn ye ma ban ka d'a kan tɛnɛ ani tarata nata o ni jamana institution kan ka ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ ni charte in yɛrɛ kan.
Abdoulaye Mayaga dɔgɔkun sɔrɔlen kɔfɛ collège ouest africain de chirurgien siga fɔta ko bioron durunan kɛra février kalo tile 17 ka taa bila a tile 20 san 2025 centre international de conférence de Bamako CICB la nin siga fɔ ye chirurgien ba 7 de fara ɲɔgɔn kan min kilala sigiyɔrɔma 14 na a bilala hukumu min kɔnɔ o de ye bon bana bɛ jamana minnu na n'u ka sɔrɔ man bon kosɛbɛ ka kɛnɛya siraw ani ka dɔnniya ɲini n'u la taɲɛ Maimuna Daw bɛ walawalali kɛ aw ye. Kanseri jamanaw kɔnɔ minnu ka sɔrɔ damadɔnnen no furakɛli cogoyaw ani ɲininiw o de kun ye conférence du collège ouest africain des chirurgiens ta ko 65 babu ye ni o kɛra février kalo tile 17 ka taa bila tile 20 na CICB la ni kɛnɛ baara nun dɔw ɲɛmaaya kun bɛ marabolo ɲɛmaa bolo Général de division Abdoulaye Mayiga ni lajɛ in kɔni ye baara ɲɛdɔnba 14 fara ɲɔgɔn kan ani opérelikɛla maa ba 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ. Bon nafa caman b'a la a sabu kɛ ni mɔgɔ caman bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn telle que ni baara ɲɔgɔn caman bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn minnu bɛ kɔfɛ ani i ni minnu bɛ sigida caman na n'aw tɛ ɲɔgɔn ye en même temps a bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a yɔrɔ la. An bɛ se ka mun fɔ ni kɔngɛrɛ in an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a taa ɲɛ parce que ka jamanaw ci ka taa jamana wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka na k'aw ka hakilina fara ɲɔgɔn kan pour que ka baara taa ɲɛ surtout baara min ye santé adamadenw ka kɛnɛya an bɛ a fɔ tiɲɛ na o ye koba de professeur Togo an bɛ dugawu kɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ u ye fɛn min kɛ hali bi Ala k'a kɛ ɲɛtaga ye. Un pôle de chirurgiens au Mali avec qui nous travaillons. Ani chirurgien dɔw kun bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ. Nin ye yɔrɔ ye min b'a to fana ani dafɛ jamana chirurgiens bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ani Mali taw. Avec les chirurgiens du Mali. Ni lajɛ in ta ko 65 la fɛn caman kun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ opérelikɛminɛnw ani fura caman mago bɛ se minnu ma opéreli senfɛ. Depuis an nana an bɛ ka opération matériel de yira mɔgɔw la ani a ɲɔgɔnna caman. Paracétamol b'an bolo paracétamol kuntaw b'an bolo mais précisément ni dun yɛrɛ kama an nana n'an ka paracétamol injectable de n'o ye pikirima ye an nana n'o de o yɛrɛ fɛnɛ o ye innovation de c'est-à-dire a ɲɔgɔnna man ca a ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ yɛrɛ Mali la fɔlɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de paracétamol b'an fɛ yen nɔ furakisɛman kunumanw bɛ yen paracétamol bɛ yen nɔ minnu bɛ kɛ sérum kɔnɔ mais ka na ni paracétamol ye mun bɛ kɛ directement i fɛn na seringue la k'a kɛ pikiri la a bɛ kɛ IV la a bɛ kɛ IM na c'est-à-dire a ma se i k'a fɔ k'i bɛ banabagatɔ veine ɲini k'a fɔ k'i b'anw ka paracétamol kɛ i bɛ na banabagatɔ mana da cogo o cogo i b'a se k'a k'a la directement a ka teli a bɛ dimi ta a bɛ farikaliya fɛnɛ bɔ banabagatɔ la o dun de ka di an ka furakɛlikɛlaw ye parce que kuma dɔ la i bɛ banabagatɔ da i b'a fɔ k'i bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la ou bien pharmacie la fɔ i bɛ taa perfuseur san ka n'a da k'a fɔ k'i bɛ perfuseur k'a la entre temps Ala bɛ se k'a ka baara kɛ. Mais n'o y'a sɔrɔ ni fura in b'i bolo ni produit d'urgence de directement a b'a bɔ dɔrɔn a b'a kɛ banabagatɔ la et 5-10 minutes seulement o b'a sɔrɔ banabagatɔ ka dimi caman bɔra dimi na fari fɛnɛ sumayara bon ni fari sumayara dimi banna a ka ca Ala fɛ banabagatɔ ka bana bɛ nɔgɔya joona. Maaw kɔni bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ la ka na ni lajɛ in ta ko 65 na u ye u ka nisɔndiya yira ka tila ka nin hakilina in tabaw fo. Oui, il est clair pour nous que au niveau de la participation, il y a beaucoup de personnes qui sont arrivées de tous les différents pays de notre région. Maa caman de nana ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ wa ani an baara ɲɔgɔn caman ye ɲɔgɔn ye. N'i ye u ka baara bolodalenw ta k'a lajɛ a bɛɛ kɛra ka ɲɛ. Nin lajɛ labɛnbagaw ye baara ɲuman de kɛ. O la nin ye tɔnɔ de ye anw bolo. C'est tout bénéfice parce que nos partenaires aussi vont pouvoir faire des affaires locales. Alhamdulillah, ni misi o sara dɔn. Alhamdulillah, ni misi o sara. Bon, an b'u fo dantɛ foli min na k'u cɛw yɛrɛ. An b'a ɲini u fɛ, an b'a ɲini Ala fɛnɛ fɛ. Ala ka siɲɛ wɛrɛ ta se nɔgɔya u ye. An ka se ka sigi a kɛnɛ wɛrɛ kan tuguni. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a daminɛna ni nin hakilina ɲuman ye wa san o san an ka cakɛda bɛ na u sen don a la. A ka kumaw kɔnɔ ni lajɛ in ɲɛma ni o ye professeur Peter Donkor ye a y'a sinsin ni sigikafɔ nafa kan ka ɲininiw ta ɲɛ ani Ala ye maa minnu garizɛgɛ don opéreli banaw la olu ka furakɛli tali b'a la. O kɔfɛ ni lajɛ in ɲɛnabɔbaw ɲɛma ni o ye professeur Pierre Atogo ye ale y'a yɛrɛ di a baaraɲɔgɔnw tɔgɔ la k'u ka dɛmɛ yira ka taa camancɛ fanga ma yaasa furakɛli ɲumanw ka fara degeli ani ɲinini ɲumanw kan o bɛ se ka latigɛ cogo min na.
fɔlɔ musow de kun lakodɔnnen no furufuru feere la nga an bɛ wagati min na ka kɛɲɛ ni yɛlɛma ye sifinaka caman bi yɛrɛ sɔrɔ nin jago in kɔnɔ Modi Dumbiya ni ale bɛ wele Play ale kɔni kɛra misali ye sifinw cɛla ni ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a la kosɛbɛ Action Media ɲɛmaayaso ɲɛsina ni sifin kofɔlen ma ni ale bɛ Bamakɔ sigida 4nan na aw bɛ na ale ka kow sɔrɔ Nana Kadija ko ne fɛ Mali kɔnɔna la ni bara kanu wila ni y'a ta bala I bɛ nafa sɔrɔ a la fo n'a sɔrɔ I b'a baara kɛ ko dɔ kama quoi. Bamananw b'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen wagati min na dɔw bɛ ka baara woloma ko fo n ka kalan baara sɔrɔ Modi Dumbiya ni bɛɛ b'ale wele ko Play ale taara sira wɛrɛ fɛ a bɛ san 1 ni dɔɔni bɔ bi ni kameleni ni a si bɛ san 25 la kɛn bɛ k'i ɲɛsin furufuru feere ma a ma furu kɛ fɔlɔ professionnel kalanden do min y'a ka kalan jɔ fɔlɔ sani a ka cogoya wɛrɛ sɔrɔ furufuru feere in kɔrɔ a bɛ baara wɛrɛw kɛ I n'a fɔ tissu ni sabaraw feereli bisimilayiko ɲuman ka da nisɔndiya ani a ka baara kanu kan don o don ni nɛgɛ kanɲɛ 16 sera clients bɛ suru Play kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ Play yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ nin baara in kɔnɔ cogo di kun jumɛn yɛrɛ de y'a to a ye nin baara in sugandi Bon frère donna ron sigilen n bɛ TikTok fiyete de la n bɛ na ni système galactique ka vidéo dɔ ye ma n sigilen dɔrɔn n ko est-ce que ni ne nin kɛ nin secteur kɔnɔna la est-ce que a ye marché mentalité nana n kun na n ye n ka cɛkɔrɔba la sigi n y'a fɔ n fa ye bon ne fa ko ne ma ko hali ma la o ni kunkolo bɛ yen le lendemain a faratɔ don carré kɔnɔ a ye ne sigilen la gidan dɔ la sigilen na n bɛ ka furufuru yira a ye mobili jɔ de k'a da k'a la a dabali bɛɛ banna na k'ale t'a dɔn ne bɛ kɛ mɔgɔ sugu ye ko ne ye fɛn ko ne b'o de kɛ k'ale yɛrɛ siranna ne ɲɛ quoi mɔgɔ dɔ ye n bisigi o n tɛ cɛ ka baara ye bon ne tɛ mɔgɔ la ne mɔgɔ bɛ n ka n'a fɔra e kalan min kɛ k'i ko baara sɔrɔ Mali la non I sigilen bɛ trop bon ne bɛ alhamdulillah n bɛ ka nafa sɔrɔ a la bon depuis nɔnɔ la fo ka se san ma n bɛ ka se ka ko caman ɲɛnabɔ so kɔnɔ n bɛ ka se ka ko caman kɛ n yɛrɛ fɛnɛ ka d'a ka furufuru di a kan maa dɔw bɛ bɔ Bamakɔ fan caman na ka na sanni kɛ a fɛ ne ma Play ka furufuru ne tɛ lafiya nkalon tɛ o de k'a la dɛ mais n b'a f'i ye a Play ka furufuru hali n'i kun salen n'i y'a dun ma ye i bɛ to ka taa livraison na kɔlɔlɔlen ko banna ye bon komi ne kelen de don bon ne ka teli ka 100 de sigi tuma dɔ la n b'a wele a bɛ se k'a di livraison ma des fois bon ni an bɛ taa sɔrɔ nin kameleni fa ni o ye Modibo Dumbiya ye b'a ka dɛmɛ yira a den na ni ka tila ka dusu don a kɔnɔ bon ko mɔgɔ ka kuma don baaralankolon tɛ mɔgɔ lankolon de bɛ yen I y'a faamuya donc cɛ baara muso baara an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ ni mun courage b'i la dɔrɔn I bɛ se k'o de kɛ tiɲɛ wa nkalon donc bon vraiment ne kɔni b'a encourager donc a kana décourager a la donc n'Ala ye dɔ wɛrɛ nɔgɔya ou bien n'Ala y'a da de k'a ka avantage bɛ na a bɛ kɛ fɛn ye nin na y a pas de problème donc ne kɔni bɛ dugawu ni fɛnw k'a ye dɔrɔn a banna alhamdulillah ne ka yeta ni n ka mɛnta la a mamuso minnu bɛ yan a tɛnɛmuso minnu bɛ yan bɛɛ b'a apprécier bɛɛ bɛ courage don a la k'a kana décourager a ka timinandiya I y'a faamuya bon vraiment comme ne kɔni y'a daminɛ école ni fɛnko kɔni vraiment 100% donc a yɛrɛ occupé 55 la donc les 45 là donc ne yɛrɛ bɛ occupé o la a ko la donc ça veut dire que a ye majorité ta teriw balimaw ka fara sannikɛlaw kan bɛɛ bɛ Play dɛmɛ I ka cogoya la a balimamuso ni o ye Mariam Dumbiya ye b'a ka nisɔndiya yira awɔ ne kɔrɔkɛ de don bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ a ɲɛna baaralankolon tɛ yen nɔ mɔgɔ lankolon de bɛ yen Play ye furufuru feere in daminɛ a diyara an bɛɛ de wa ni ne ko fɛn fɛn fɛnɛ a b'a di ne ma walayi ne kɔni bɛ min fɔ a ye dɔrɔn a ka courage ta a kana mɔgɔw ka kuma lamɛn a k'a ka furufuru feere kɛ tant que ne b'a dayirimɛ sɔrɔ ka ban a k'a ka furufuru feere kɛ ne b'o dɔrɔn de fɔ a ɲɛna k'i ɲɛsin nin baara sugu ma denmisɛnniya la bɛ cɛsiri caman ko fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ musaka caman bɔ yaasa k'a ka sanni yiriwa o bɛɛ la a bɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a la ITV bon ye degun caman sɔrɔ a la mɔgɔ dɔw yɛrɛ nana u ye bisigi ko n tɛ cɛ ka baara ye ko n ka baara wɛrɛ ɲini ne fana y'a f'u ye y a pas de sous-métier I baara min na n'i bɛ ka nafa sɔrɔ baara min na ne tɛ se ka nin kɛ I n'a fɔ baara ni momentané dɔrɔn dans les jours à venir moi j'ai plusieurs projets baden de bɛ yen bon n'i sigi jago la k'i bɛ tɔnɔ lajɛ client ka satisfaire de ka di ne ye quoi tɔnɔni min bɛ sɔrɔ kana jɔ a la mais n'i jɔra la dɔrɔn a ma nɔgɔn quoi kalama ka nin kɔnɔ hali n'a tigi nana ta ka taa n'a ye
hali n'a taara bila n'a ma dun fo su fɛ a t'a sɔrɔ kalaya dɔɔni b'a la bon ne kɔni ala ko cɛ ne ka projet bɛ 5000 donc actuellement ne bɛ yɔrɔ min na sisan ne ka projet investissement bɛ 10 000 de la ne b'o tɔnɔ de sɔrɔ ale diɲɛ n'o la. Client dɔ ni ale bɛ sanni kɛ kuma caman b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan ni ka nin baara in sankɔrɔta o min jatelen don muso baara fɛ. Ne nana furufuru san na a ka furufuru ka di ne yɛrɛ na n den ne ta ekɔliso la yan nɔ mais o dɔgɔnin furufuru ka di a ka di ni yɛrɛ ye o don yɛrɛ ne ye dɔ san ni dɔgɔnin ye ne kɔrɔmuso y'a nɛnɛ a diyara o ye n bɛ ka na o yɛrɛ de ta san ka taa d'u ma bon ne den de bɛna san kuma bɛɛ o don o de ne y'a daminɛ a tɛ siɲɛ saba bɔ bɛɛ depuis o kɛra don o don ne bɛna foyi t'a la baara de don baara la jɔnna tɛ o a bɛ baara de la a bɛ baara de la wa a ka furufuru ka di kojugu cɛ baara tɛ yen ko cɛ baara ni muso baara o baara ye baara de dɔrɔn an banna sinon cɛ bɛ furufuru feere ne kɔni bolo foyi t'a la a b'a feere an yɛrɛ bɛ n'a san bon ne bolo foyi ne ye 400 de di ne ye mun san a bɛ 200 bɔ ou bien 100 da don ka di de ne b'a san yɛrɛ ka tila k'a san denmisɛnninw ye walayi. Bibi na Mali la sifinakaw tɛ dan diplôme dɔrɔn ma bɛɛ bɛ ko dɔ kɛ ka dɔɔni sɔrɔ yaasa ka se ka musaka dɔw kɛ denbaya la. Furufuru feere bɛ jate baara nafamaw fɛ min na sifinaka caman kɛlen bɛ k'i ɲɛsin a ma bi. Ka d'a ka furufuru sɔngɔ diyali kan ni o ye 7-5 ye Play bɛ sannikɛla caman de sɔrɔ jango lafiyabugukaw. A ka nin baara bɛ k'a to a bɛ tɔnɔ caman de sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye a tɛ nimisa fiyewu a ka kalan jɔli la ni ka sini ɲɛsigi kunnawolo ani kunkɔrɔta kɔnɔ. Tente foyi sɔrɔ ni baara min kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ la i b'o nafa de sɔrɔ i bɛ se o dɔrɔn de fɔ jeunesse ɲɛna an ka wuli an ka cɛ. Suleiman Sise ni ale ye Mali ɲɔgɔnlanbɔlaba ye min ye 7e art kokɔrɔw nɔna bila ni a ka cɛsiri a n'a ka layidutigiya ye ka ɲɛsin farafina seko ani dɔnkow ma kabini a ka baara daminɛw fo k'a kɛ film dilannaba ye farafina kɔnɔ fo ka tila ka taa fɔ k'a ye jɔnjɔn sɔrɔ CANES fɛ a ka kalan kɛra ko kura ye an bɛ se k'an hakili to mun de la Suleiman Sise ka kow la aw bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ Zainabou Gueye fɛ. Le réalisateur malien Souleymane Cissé est décédé le 19 février 2025 à Bamako, le jour même où il exprimait sa gratitude pour sa nomination à la présidence du jury des longs métrages du FESPACO 2025. Souleymane Cissé ni ale Mali cinéma kɛlaba ye a bangina avril kalo tile 21 san 1940 ani 40 na Bamako. Mado mi ye cinéma kanu kabini ka sito san 7 na. Ni a kanu ma se ka bɔ a dusukun na. Souleymane y'a ka baliku kalan kɛ Dakar, Senegal jamana na. O tɛmɛnen a seginna ka na Mali la san 1960 waati ni o bɛnna Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya tali ye. A seginnen a y'a cɛsiri a ka jamana laadalakow la. O kɔfɛ a ye filimu bɔ Maison des Jeunes na Bamako a kanubagaw ye. San 1963 la Cissé ye bourse sɔrɔ ka taa Moscou. A ye stage kɛ ye i n'a fɔ projectionniste ka sɔrɔ k'a ka kalan kɛ Institut de l'étude supérieure la cinéma kan. O min na a ye diplôme sɔrɔ san 1969 la. A seginnen Mali la san 1970 la. A ye baara kɛ service cinématographie du ministère de l'information la ye a kun ye caméraman ani laselikɛla ye. Ni o kɛra sababu ye a sera ka jamana yɔrɔ caman yaala n'a ka caméra ye ni ka tila ka documentaire caman dilan. A ka filimu fɔlɔ min janya ye camancɛ ye moyen métrage 5 jours d'une vie ni o ye tile 5 ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'a bɔra san 1971 ni a bɛ kuma cɛni dɔ kan min bɛ kuranɛ lakɔli bila ka yaala bɛdaw la. A ka filimu long métrage fɔlɔ bamanankan na Ndemuso. O kɔfɛ a ye cakɛda dɔ dayɛlɛ production ka ni k'o tɔgɔ da Cissé filimu san 1977 waati la. Filimu baara min bɔra san 1978 na ni o la a ye étalon ɲininka sɔrɔ FESPACO la wa a bɛ baarakɛlaw ka gɛlɛyaw kofɔ ingénieur kamelini dɔ ka maana fɛ min cɛsirilen don kosɛbɛ ka baarakɛlaw ka sariyaw lafasa. Souleymane y'a cɛsiri kosɛbɛ ka barokun sɛgɛsɛgɛ a ka baarakɛlenw fɛ i n'a fɔ Fiɲɛ ni ale bɔra san 1982 ani Yele ni o bɔra san
ani 1984 ani san 1987 ani 87 cɛ. O laban y'a to a ye kiritigɛ jɔnjɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Festival Cannes la san 1987 na. O kɛra sababu ye a kɛra filimu dilabaga fɔlɔ ye ka bɔ farafina jamana na. San kɔnɔna na Sulemani Sise tora k'a bolo don projet caman na. Waati san 1995 ani miɲɛ san 2009 waati. O fana bɛ kuma jamanadenw ka baarako kan minnu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ waati tɛmɛnenw ani muso caman furu. A ka dɛmɛ damadɔ jateminɛnen sinema kan a ye Carrosse d'Or jɔnjɔ tako 15nan sɔrɔ san 2023 waati. Sulemani Sise fatura arabadon février kalo tile 19 san 2025 Bamako ka si to san 84 la. Sɔni a ka fatuli cɛ a tun kan ka kɛ fiction long métrage kiritigɛba ye Fesipako tako 29nan na Wagadugu. A ka baara kelenw sinema kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye ka sinema nafaw dɔn don nataw la, wa a bɛ kɛ sababu ye ka Mali seko ni dɔnko a n'a tagabolo lataa ɲɛ. Akilimenya dabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la an bɛ fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.